n'i ye duguba jalen dɔ ye maa kekun ye dɔ ye laloma ye Bouakari Bamakɔ n'a lamini n'a bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo n'u k'u waleɲuman dɔn Bouakari k'a dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan laadalajɛ ma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Bouakari jamana kunnafoni o de b'a kɔnɔ nka a bi sɛbɛn tubabukan na Bouakari kilisi mana d'i ma bamanankan na ni k'i b'a fɔ kan wɛrɛ la a kilisi i k'a dɔn a tɛ mago ɲɛ Bouakari sali i k'a dɔn a tɛmɛna Ala ani ce Bouakari an bɔra ka sunkaloba min kɛ an bɔra ka sali ani Ala deli minnu kɛ Ala k'a minɛ an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen Ala k'a minɛ an ka jamana ye Bouakari sali tɛmɛni i k'a dɔn min ye a gafe fɔlɔ a kunnafoni di fɔlɔ o ye bi ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ e ni ne fila kɔ a dalen don la elɛ ni Bouakari an n'an seko kɛ kunnafoni sɛbɛkɔrɔ bɔlen bɛ nka baara in di ɲɛ abada fo maa damadɔ olu ka fara ɲɔgɔn kan n'o kɛra ka ban i k'a dɔn taabolo bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ ka jaw ta ni ka tila k'o jira diɲɛman na o bɛ Hamɛdi Jakite bolo Bouakari nka kumakanw ni ka suru fiɲɛ fɛ i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ i ka se k'a sɔrɔ o danganiya o bɛ Jibi bolo sɔgɔmada in na e ni ne fila anw da kɔni ye kalanni ye ni Jibi ye yamaruya di k'a jɛnna n'a ye ka lajɛli kɛ fa bɛɛ lajɛlen ka ɲi o tuma a ka taamasiyɛn d'an ma an b'an k'a kan o bɛɛ bɛ o de waati wɛrɛ ne ko bala cogo bɛɛ di Bouakari ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Soir de Bamako Bamako wula san 32 sɛbɛnni Bouakari ni t'i ɲini ka kɛ écrivain public ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Laya Jara ye Bouakari k'a dɔn Bamajɛ kawale bi ban i kana se ka o kɔni na sabula ni faali maa to a banna n'a si la tununa i k'a dɔn yarɔ an na wulikajɔ dabila siga t'o la sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn tile 2 in na min y'an ka sɔrɔsikuluw ye dɔdɔlɔmani ani lakana yɛrɛ bolo kan anw yɛrɛ t'a dabila yanni diɲɛ wuli cɛ wa an tɛ sigi bilen k'a kɔnɔ dɛ a bɛ dogo yɔrɔ min a bɛ taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ sa an b'a nɔbɔ nɔbɔli in bɛ kɛ sen na a bɛ kɛ moto la Bouakari Sidiki k'a dɔn a bɛ kɛ dakabana machine minnu bɛ sankolo i k'a dɔn o kɔnɔ olu bɛ filɛli min kɛ hali digiɲɛ Bouakari k'a dɔn a bɛ don ka bɔ min kɛ olu ɲɛ b'o la sɛbɛnnikɛla ko Kayikaw fɛ yen Armée Mali est-ce que Bouakari k'a dɔn u ye wulikajɔ min kɛ kɔsa in na cɛ 100 ani kɔ i k'a dɔn olu kɛra lahara dugulen ye sɛbɛnnikɛla ko i kana siga Armée Mali kale fɛn min na Bouakari k'a dɔn a bɛ kɛ ten sɛbɛnnikɛla ko sɔminkun kelen don min ye Kayina lamini Bouakari k'a dɔn u bɛ yɔli la nin yɔrɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ i y'a dɔn k'a fɔ maa fasanenw sabula n'u ye ko kɛ u bɛ boli de ka t'u dogo Bouakari k'a dɔn cɛya kɔni banna sɛbɛnnikɛla ko kɛlɛ bolofara min n'u k'a ma opération dugukolo ko forces armées Bouakari u ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ Kayina lamini na marsikalo tile 14 k'a dugu jɛ a tile 21 la o wulikajɔ n'o jateminɛ Bouakari k'a dɔn u tɛ tɛmɛ tu la u tɛ tɛmɛ kɔfolo la u tɛ tɛmɛ dingɛ na Bouakari Sidiki k'a dɔn kulu yɛrɛ t'u bali koyi munumunu salo in kɔnɔ min ye dugu min n'u k'a ma an bɛ di bi ani diboli ni ɲɔgɔn cɛ Bouakari k'a dɔn u ye saloli kɛ ka bɛnbɛli kɛ sɛbɛnnikɛla ko Bamaji jɛrɛjɛkulu minnu dogolen tun do wo kɔnɔ Bouakari Sidiki k'a dɔn wo belebeleba 2 dogɔrɔ belebeleba 2 kun b'u bolo ko min ma tubabukan na base Bouakari yen de kun y'u jaba la yen y'u dogɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn kelen kun bɛ n ɲininka ayiwa Madina Kayi i k'a dɔn ayiwa u dogolen kun do furanjɛ in na sɛbɛnnikɛla ko tuma min ni sɔrɔdasiw nana danganiya sɔrɔ k'a dɔn juguw dogɔyɔrɔ don u caman sɔsɔlen bɛ ɲɔgɔn ka marifa b'u bolo min ye kɛlɛkɛfɛn caman b'u bolo Bouakari yan ka di yen ye n'u ko law cɛ 60 sina ka taa lahara yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na Bouakari minɛn minnu b'u bolo u y'o bɛɛ lajɛlen tasuma k'u lasa ni k'o jeni ka bɔ Kayi ka taa Ɲɔrɔ Bouakari k'a dɔn sen kɔni sennamaw tɛ dɛ min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye i k'a dɔn n'o ye drone ye Bouakari k'a dɔn u y'olu jateminɛ olu nana sɛgɛsɛgɛli kɛ sa Bouakari ka taa ye k'a fɔ nin Bamaji ninnu minɛn caman de b'u bolo minɛn minnu b'u bolo
bolo Bouakari i k'a dɔn ko min ma drone kamikaze o b'u bolo radio dɔ bɛ yen min doit été YT Bouakari Sidiki i k'a dɔn min ye essence ye litiri 3,000 o fana dogolen b'u bolo Bouakari Sidiki i k'a dɔn a wa sɔrɔsi minɛnw marifaw i k'a dɔn a n'a kisɛmafɛnw n'a a teremafɛnw nin bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn u taara b'o fana kan Bouakari an mago bɛ taji la o an y'o sɔn alo kana minɛn tɔ o m'o t'an ye Bouakari i k'a dɔn k'o bɛɛ lajɛlen susu k'o ɲɔɲɔ sɛbɛnnikɛla ko bɔ taara bɔ min galaba y'o dɔn mobili 3 dogolen kun t'u bolo wa kungokolo kɔnɔ ye min ye kari belebeleba dɔ ye min ye Sonefu ka kari dɔ minɛ ne kun do k'o dogo Bouakari y'o dɛmɛ ni ka kayi sɛgɛrɛ yarɔ Surakakɛ nisɔn ladiya o sabula a ka kari yira mobili 3 wɛrɛ in o y'olu bɛɛ lajɛlen dɛmɛ sa ka kayi sɛgɛrɛ Bouakari k'a dɔn min jara tɔ bɛɛ lajɛlen y'o dɔn wa maa 12 den minɛnen kun t'u bolo olu sirilen don k'o dogo sa kɔlɛkɔlɛ Bouakari Sidiki i k'a dɔn sɔrɔdasiw taara olu foni ni k'olu dɛmɛ ni ka kayi sɛgɛrɛ an bɛ donni minɛ ko bi min kɔni ye k'u farikolo lajɛ dɔgɔtɔrɔw fɛ ni bana t'u la walima fɛn wɛrɛ t'u la ɛlɛ ni sɔrɔdasiw bara k'o baara de kɛ sa ni o kɔni kun jɛra u bɛ ta ka taa d'u ka denbaya ma Bouakari fasiriba ko an bɛ donni minɛ ko bi min ye Mali ye a bɛ ja nka kɔrɔtɔ ko tɛ sabula ninnu fali k'a ban Bouakari i k'a dɔn minnu bɛ kodɔn o caman kɔni y'a jira k'a fɔ i kana siga yanni sɔɔni cɛ i k'a dɔn Mali kɔni bɛ kɛ i b'i kolonko la fo Kayi maa tɛ ɲininka sɛbɛnnikɛla ko min jara bɛɛ ye Bouakari nin gɛlɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ cɛ min tora nin na Bamanji la a bɛ maa 100 bɔɲɔgɔnko bɔ Bouakari Sidiki ni Mali armée tɛ jɔnni bɛ se ka nin kɛ Mali yɛrɛ ye min ye minɛ ye o min diɲɛna o min jelenna u bolo Bouakari k'a dɔn danto la la guerre a tɛ ban don kelen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra soir de Bamako an bɛ u fo o côté n'i ye dingɛ jɔlen ye a t'a ɲi bolo n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le sursaut sɛbɛn fɔlɔ ye nin y'a boli ko 359 maa min ka fasiri ye nin ye o de ye Mariamu Sisɔkɔ ye Mariamu ko min ye wulikajɔ ye Kidali région na ma bɔ sisan ka Kayi mara o wulikajɔ ni ka o sebaya ta k'o di Fama ma wa i b'a ye k'a fɔ Fama u tɛ an ka marabolo kelen na munumunu Salo ni an ka cɛden minnu n'olu ka bolofara n'o sigiyɔrɔ bɛn bɛ Kidali région ma olu ye wulikajɔ dɔ kɛ ka bɛn jumadon ma marsikalo o tile 20 san 2026 n'i y'an ka nin marabolo 8nan in lajɛ n'o ye Kidali région ye i b'a ye k'a fɔ nin Mahamuru tilenjɛkulu ninnu jatigɛwale baara bolo dabaw u kɔni u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina min ye forces armées maliennes fana u ko n'aw tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina k'aw kun ci k'aw dafara walima k'aw sɔn ta k'aw biɲɛ ta aw fana o y'anw ka baara ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ kunnafoniw sɔrɔlen kɔ u b'a fɛ ni ka se ka munumunu Salo kɛ Kidali région kɔnɔna na Kidali ni a nɔkandugu ka se k'a bɛɛ lajɛlen larawe maajugu dogolen bɛ fa minnu fɛ ni ka se k'o bɛɛ lajɛlen ni ka o ɲini k'o dɔn o munumunu Salo senfɛ i b'a ye o kunnafoni nana sɔrɔ u fɛ k'a fɔ min y'an ka convoi dɔ ye e ko mototigi do maa caman i b'a dɔn u bɛ sigi moto ka fila o moto o sigiyɔrɔma 10 kɔ i b'a ye k'a fɔ olu kɔni tun b'a fɛ ka janjugu dɔ da anw ka convoi dɔ tɛmɛtɔla ɲɛ n'o ye convoi militaire n'u kun y'a dɔn u t'a kɔrɔbɔ bawo n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ nin kunnafoni sɔrɔlen kɔ u yɛrɛ bolo jan dala ka ban anw ka sɔrɔdasiw n'o ye convoi militaire ye a bɛ na bɛn jan kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min ye tigɛnkan sɔrɔlen kɔfɛ drone olu minnu ye an ka kɛlɛkɛ pankulu minnu bɛ dulo sani dugu cɛ lɛrɛ caman k'a sɔrɔ u ma décharger u ni mugujugu bɛ ɲɔgɔn na i b'a ye k'a fɔ o kɔni ye ninnu sɛbɛkɔrɔ suma u ɲɛna sa yiriŋɔnima minnu bɛ cɛncɛngana in na k'u b'a fɛ ka taa dogo yen de u yɛrɛ hakili la sa dogo yɔrɔ kɔni o ɲɛna ndɔrɔninw kɛlen ka nin kunnafoni sɔrɔ minnu sigilen bɛ n'olu bɛ drone ninnu ni ka a yɛlɛma cogo min ka di u ye o sina ka sanpɛrɛ jigi u ka ten u ye o jeni ni k'o bɛɛ lajɛlen kɛ finfinkuru ye maa 10 kɔ k'olu bila ka taa kiyama o bɛ su la o tɛ ɲɛnama na n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ Mariamu Sisɔkɔ ka fɔlɔ le sirso kɔnɔ a ko min ye forces armées maliennes ye n'i y'a ta k'a lajɛ don n'a dugujɛ Sewa don n'a dugujɛ Dawula wa don n'a dugujɛ Sankɔrɔta wa n'i y'a lajɛ fana minɛn danya min n'o tun b'an ka finitigilakaw la minɛn kɔni sɛbɛkɔrɔ sɔrɔ bɛ fo ka faranga ni k'o bila kɛrɛfɛ minɛn ninnu kɔni ko Maliko ye an bɛ sɔn ka taa ka ni tɔ to han ka taa mini terejugu an bɛ taa mini k'o tɔ to minɛn camanbaden de bɛ yen an bɛ taa k'o tɔ to anw kɔni anw bɛ taa an ka kiyama ta la k'a sɔrɔ magamakɛ minɛn ninnu i n'u fo a minɛnw bɛ kɔrɔ anw ɲɛna yan Ala ka se ni ɲuman ye
mi Mariam Sisogo ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ waati min na anw bɛ seli muɲa na min ye Kidali région ye a kɔgɔdugu ka digi tilebinfɛ bolo kan min ye nord ouest ye Kidali région na i b'a ye k'a fɔ forces armées maliennes olu kɔni b'a la ka maaw n'u bolo minɛ ni ka u lakana wa min ye sɔrɔdasiw ye u yɛrɛ ka fɔ la min ye kunnafoni sanuman ye o ka ta ni ka di u ka ɲɛmaayaso ma wa nin ye communiqué min n'a kɔkɔrɔma don la u ka ɲɛmaayaso ba yɛrɛ fɛ n'o ye état major général des forces armées ye u kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin baara ɲuman de kɛla juma tɛmɛlen mars kalo tile 20 san 2026 Kidali région kɔnɔna na nin kun ye sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ les sources kɔnɔ Mariam Sisoko a ka fasiri to maninfin mana ye dugu min sira kan o dugudenw foli de bɛ kɛ i la ne ko bala cogo bɛɛ Wagatigi sogo bɛɛ lajɛlen mana kɛ biɲɛ ye muruta bi dɔgɔya Wagatigi n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant a boloko siɲɛ 6400 ani siɲɛ 12 maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Dawuda Sangare Dawuda ko Wagatigi k'a dɔn n ye nin bila n kɔfɛ nka ɲinɛ n dɛ Wagatigi k'a dɔn jamana a ma ja marifaw ma sɔrɔ sɔrɔsiw tɛ nisɔndiya la Mali taara ka sebaaya sɔrɔ o minan minnu nzana kabini sandiya la dɛ Bouakar o kiiri de bi sen na sɛbɛnnikɛla ko a ko ni kiiri fɔra kiiri min bi tali kɛ ka ɲɛsin marifa i k'a dɔn ani mobili minnu bɛ sɔrɔsikuluw ta Wagatigi ko o sanni dɔ kɛra waati la o kiiri bulo i k'a dɔn a bɛna ɲɛnamaya bi bi tɛ dɛnɛ ye Wagatigi sabula a wa tile 25 de kɛra min ye kiiri in ye a ɲɛ ma se ka sɔrɔ min ye kow ye balena ko caman nana faamuyali o nana gɛlɛya ko ɲɛdɔnni nana gɛlɛya Wagatigi sabula i k'a dɔn kuma caman b'a la min kɛra fɔɲɔgɔnkɔ ye Wagatigi yalima ninnu ye tiɲɛ ye wa yalima nkalon don Bouakar o de la kiiritigɛla hakilima minnu kun bɛ yen minnu bɛ kiiri ɲɛdɔn olu de nana wuli ka jɔ boloda a bɛrɛ ta Asimu Goyita a b'a fɛ jamana in ka ɲɛnabɔ nka a ka ɲɛnabɔ tiɲɛ kan a ka ɲɛnabɔ bil haki kan o de la n'an nana nin kiiri in tigɛ k'a fɔ ko an nana maa ɲangi n'an ye kiiri in tigɛ ka sɔrɔ i k'a dɔn an ma dalu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an tɛgɛ a mɛn o mɛn diɲɛ laban bi jigin an na o kiiritigɛla hakilimaw Wagatigi o y'a ɲini o donnama in kama min kɔni ye décembre kalo tile 22 ye kiiri min kun bɛ sen na n'a bi tali kɛ ka ɲɛsin minan minnu n'u k'a ma ko marifasan minnu kɛra paramu ani an bɔrɔ wɛrɛ fɛ Wagatigi k'a dɔn a ka jɔ sabula dalu jɔnjɔn ma sɔrɔ hakilinaw ye ɲɔgɔn jɛ kosɛbɛ Wagatigi janko kiiri yɛrɛ talen bɛ ka maa minnu sɛgɛrɛ maa kolomaw don jamana in kɔnɔ kabini kununko Wagatigi n'i ma ɲɛ k'i b'olu ɲangi fo k'a sɔrɔ dalu jɔnjɔn bɛɛ lajɛlen dafara u ko kiiri ma ko Bubu Sise ka kiiri a n'a jɛɲɔgɔnw Wagatigi a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin minansan de ma n y'a f'i ye kiiritigɛlaw nana miiri kɛ kuma minnu ni kuma minnu fɔra jalaki ni jalaki minnu fɔra yalima ninnu na sɔn o ma wa tiɲɛ don wa Wagatigi yalima dalu bɛɛ lajɛlen b'an bolo wa o de la Cour suprême min ye chambre y'a dɔn n'o fɔra e ka chambre tɛ dɛ o ye kiiribulonba de ye olu nana jateminɛ kɛ sa ni k'a jira k'a fɔ a bɛrɛ ta i k'a dɔn diɲɛ maa tulo b'an na maa minnu jalakilen don maa gansanw dɛ o tuma an ka dalu jɔnjɔn ɲini Wagatigi dalu jɔnjɔn bɛ tali kɛ ka ɲɛsin min ma minan yɛrɛ sanna minnu bolo o n'o ye société paramu et embrouilleur ye yalima an t'olu yɛrɛ ɲininka wa min dir'u ma walima min ma di u ma u bɛ min ni min galama an t'olu ɲininka o tɛna kɛ tiɲɛ dɔ ye o k'i bɔ yen sɛgɛsɛgɛlikɛla min kun bɛ a donnama in kama n'o ye contrôle général des services publics o fana ka wele k'a ɲininka dɛ kuma minnu fɔlen don yalima a bɛɛ lajɛlen ye i k'a dɔn a ɲɛ sɔrɔ la wa yalima min ni min fɔra a dalu b'a bolo wa Bouakar a ko i k'a dɔn nin kuma in fɔ i k'a dɔn maa caman y'a dɔn sa k'a fɔ Mali kiiribulon dafara sabula maa 13 min bɛ ni jalaki b'u nɔfɛ Bouakar i k'a dɔn maa 8 kɔni b'a la e ko olu ma bila u ka t'u ka so fɔlɔ wa yan'a ɲɛ ka dɔn wa sabula min ye wulikajɔw ni jateminɛ ye Bouakar a ko maa kolomaw de ye jalaki b'olu kan n'i ye nin ko in ta k'a lajɛ minisiri kɔrɔ dɔ bɛ yen ale de tun bɛ ayiwa kɛlɛkɛminɛnw kunna n'o ministre de la défense Tɛnɛn Kulubali Wagatigi i k'a dɔn ɲɛmaa belebeleba kɔrɔ don Wagatigi a ye jamana ye a y'a ɲɛmaaso caman kɛ a ko k'i bɔ yen Wagatigi k'a dɔn maa 5 b'a la olu kɔni bɛ kaso kɔnɔ kabini waati jan hali bi n'a ka bi olu kɔni bɛ ayiwa giringajɔ la min kɔni ko in ye k'a nkalontigiya i n'a fɔ général Musa Bɛnba Keyita Solomani
ni aywa Bamba ani Musafa Darabo colonel Abdoulaye Wahabu Touré ka taa fara commandant Aminata Doho muso dɔ minɛ do de commandant ko commandant o ko ne muso ye o Aminata Doho tɛna kɛ ka dɔ ye kana na kuma donda Bouagari fasiriba ko a ko wuli ka jɔnw nana boloda ninnu bi bolola Bouagari k'i k'a dɔn ayiwa kɔrɔfɔtɔ i y'a dɔn kɔni o fana bɛ premier ministre kɔrɔ nɔfɛ Boubou Cissé ka taa se jamana kadiriba kɔrɔ caman ma politikimɔgɔw b'a la i k'a dɔn sɔrɔ bosoba b'a la Bouagari k'a ko hali ka dan ninnu ma olu ka kiiri man ka ta ka kɛ i k'a dɔn yanga ye yanga min bɛ se ka kɛ sababu ye hali ni fiɲɛni sɔrɔla la walima gɛlɛya sɔrɔla la Bouagari i k'a dɔn a bɛ kɛ ayiwa gɛlɛya baden n'o tɛ kiiri kunfɔlɔ la a kuna kunjɛ min na i y'o dɔn wa dɔw ko k'u ka datugu si kaso dɔw yɛrɛ ko ayi ninnu kɔni min ye CFA wari miliyari 33 i k'a dɔn o ka sara u fɛ Bouagari nin bɛɛ lajɛlen bilala kɔ la kiiritigɛla minnu bɛ a donnama kama u ye jate min minɛ u ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ fɔ k'a jɛba de bɛ kiiri kunfɔlɔ in na o tuma daliluw ka ɲini i k'a dɔn sariyaw ka ɲini Bouagari min bɛ se ka kɛ sababu ye bɛɛ min b'a to bɛɛ lajɛlen b'a fɔ tiɲɛna a kiiri in digɛra daliluw sɔrɔla sariyaw sɔrɔ la Bouagari ko de bɛ kɛ sababu ye jamana ka ja min ye a waridunko kɛlɛ ye a tɛ dabila dɛ nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ maa kiiri a kiiri fana ka kɛ tiɲɛ kan nin kun ye sɛbɛn ye a ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ wɛrɛ l'indépendant bɛ u fo n'i ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko Zenith Bale Bouagari Modibo Dabo Fasiri Dabo nin y'a ka fasiri ye Modibo ko n'i y'a lajɛ wulikajɔ k'an ka taa Oclé la dɛ office central de lutte contre l'enrichissement illicite n'i y'o jɛkulu ta k'a lajɛ a sigila sen ka jamana ɲɛmaya bulon de fɛ wa u ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ fɛn min ma min y'an ka foroba cakɛlaw ye olu ka sɛgɛsɛgɛ fɛn minnu b'u bolo yanni u bɛ foroba ca daminɛ u bɛ bɔ a la don min fana na o fɛn min b'u bolo don dɔ la a n'u bɔtɔla fɛn minnu b'u bolo nin bɛɛ lajɛlen a ka ɲinini ka a sugu dɔn u y'a ye k'a fɔ min ye Oclé ye a sigi furadama ka na se bi ma a b'o wulikajɔ la i b'a ye k'a fɔ maa min n'o tun bɛ ɲɛmaya la ye n'o ye Mumini Gindo ye e ko ale ma nɔrɔ bila ni maakura ye wa o maakura min nana dɛ minnu dun bɛ n'olu ye a ka Oclé enquêteurs n'o y'a sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye n'an k'a ma ko officier de police judiciaire maa 18 ale sina k'olu wuli ka b'u place la ten an kɛ k'u gbɛn a m'o gɛn dɛ a y'u bɔ a y'u falen de minnu kan ka bila u nɔ na olu ma na fɔlɔ nka ninnu kɔni tɛgɛ kula ka bɔ baara la maa 18 mais mun na n bɛ nalen o min ye Zenith Bale fasirikɛla ye n'o ye Bouagari Modibo Dabo ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ wulikajɔ kɔni b'a la ka sabati ni maa 18 n'o ye officier de police judiciaire ye o maa 18 min n'olu tun b'a la ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ Oclé yi to a la n'an k'a ma ko office central de lutte contre l'enrichissement illicite o kɔni taabolo n'i y'a lajɛ a kɔni a kɛn bɛ ŋunuŋunu kan caman ye salon belebelew kɔnɔna na fo ka taa se biro belebelew ma nin kɔrɔfɔ in n'a ŋunuŋunukan kɔni jɛnsɛnlen don hali n'a sɔrɔla a bɔn tɛ ka fiɲɛ minɛ fɔlɔ mɔgɔw kɔni bɛ min dɔn o de ye maakura min sugandila ka bila Mumini Gindo nɔ na dɛ maa min don min ye kiiritigɛla ŋwana don maa do fana maa min don a ja jɔn bɛ a tɛ siran wa maa min fana don kiiri taabolo a siramisɛn ni kumaba a b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛ maa 18 k'olu kɔni wuli ka b'u jɔyɔrɔw la n'olu bɛna nɔrɔ bila ni maa wɛrɛ minnu ye ko yalima ko sariya a kɛra sariya ka kadira kɔnɔna na wa ninnu ka wulili n'o ye maa 18 ye n'o ye officier de police judiciaire maa 18 ye u ka b'u jɔyɔrɔ la k'u tɛgɛ ko ka bɔ baara la ko yalima u bɛna nɔrɔ bila ni maa minnu ye u bɛna baara kɛ i n'a fɔ ninnu b'a kɛ cogo min na wa dossier minnu kun kalifa an bɛ maa 18 in na o n'o ye OPJ maa 18 ye ko yalima maakura minnu bɛna sugandi olu bɛna segin dossier ninnu kan kura ye ka a sɛgɛsɛgɛliw boloda kura ye de walima u bɛna ta ninnu ka bilali nɔ dilanni ka baara ni ka tɛmɛ n'a ye wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ o si t'aw ka sira ye anw cogo di cɛ ne ko maa bɛ se ka i bɛ se ka ko di maa ma k'a kunkolo t'a bolo wa ayiwa non ni service da de don ne y'o fɔ e ye o Bouagari ni ne kɛra directeur ye n kɛra ministre ye n nana maa ma sɔrɔ n b'a bɛɛ gɛn ka bɔ yen kana ni ma ja n b'a bɛɛ wuli n ɲɛni ye ma ye o e ko hali yɔrɔ fɔlɔ na k'u gɛn e ko i ko sisan ko min maakura min kɛra i ko sariya dɔnbaa don magistrat don
i ko a bɛ sariya dɔn e de a fɔ dɛ o de sɛbɛnlen don m'a da la dɛ bon je te prends au mot i ko a bɛ sariya dɔn a bɛ sariya dɔn fo k'a fɔ k'a to ten wa a bilala baara min na a y'a dɔn ninnu wulili i b'a sɔrɔ o de b'a arranger ayiwa il faut faire une performance il faut enlever les anciens tu mets de nouveaux moi je suis d'accord avec lui n'a kɛra maakɔrɔ min mana sugandi k'o bila ɲɛmaaya la i bɛ maakɔrɔ bɛɛ i bɛ kɔrɔlen wuli siga t'a la koyi donc baara minnu kɛla kɔrɔlen ninnu fɛ segin bɛ k'o bɛɛ lajɛlen kan on reprend ayiwa mais il y a quoi n'o b'a to jamana ka taa ɲɛ o bɛ se ka kɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ Fasiri Dabo n'o Bokari Modibo Dabo ye Zenith Bale kɔnɔna na a kɔni y'a jira sa k'a fɔ wulikajɔ o sabatilen don ko bawo ni maa 18 n'o ye officier de police judiciaire maa 18 olu ka wuli ka b'u jɔyɔrɔ la k'a kɔlɔlɔ dan dɛ maa kura minnu fana bɛ na sugandi yalima o bɛ na sugandi ni kan jumɛn ye o ɲininkali fana bɔ bɛ ka kɛ min bɛ fɔ n'an bɛ taa ni ka segin k'o kan a ko k'olu n'o ye Zenith Bale a ɲɛmaya bulon ye u y'a ɲini sa ka u ka laɲini ani ɲininkali minnu b'u fɛ k'o sɛbɛn lettre la k'o ɲɛsin o clé yi a ɲɛmaya bulon ma ko ka fɔ ka taa se ni article u b'a sɛbɛn waati min na o m'u jaabi wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ ko kura ni enquête minnu fana bɛ yen n'u dulonlen don ko yalima nin tɛna dankari kɛ olu ka ɲɛtaa la wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ fɛn min fana bɛ fɔ ka da nin kan dɛ waati dɔ la a fɔra ko tasuma de wulila o clé yi jabala la sɛbɛnfura minnu n'olu tun bɛ bolo la n'a bɛ an ka administration maa kologirin don n'a b'olu nɔ kan ko o sɛbɛnfura ninnu caman bɛ yen e ko tasuma ma o fan don jɛni wa ɲininkali de b'a la ka kɛ ko yalima o tasuma min kun donna yen walima o tasuma min wulila yen ko jɔnni ka nɔ bɛ o la walima maa dun bɛ dɔnko bɛ o ko kɔnɔ ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin ko in mana tigɛ da o da la n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ Zenith Bale ka kɔrɔfɔ la min ye Fasiri Dabo ye n'o ye Bokari Modibo Dabo ye ale ko waati ni don nataw kɔnɔna na maa minnu bɛna sugandi n'a ma ye k'a fɔ 18 olu wulila ka b'u jɔyɔrɔ la olu tɛgɛ kola ka bɔ baara la maa wɛrɛ minnu bɛna sugandi ka bila k'olu jɔyɔrɔ fa o ma cogo di écoutez tadi non an ka administration salaw a taden de tiɲɛna sa cogo di il a besoin de moi. Je connais beaucoup de secrets. Quand tu es devenu un officier de police judiciaire. Il ne s'agit pas d'être officier. Il s'agit d'être renseigné. Je connais les voleurs. Zone de zone. Des zones où il y a. Et sorti sur le rang. Zone de zone. Hana m'a nommé à Kenya fait indicateur. Indicateur. On l'a nommé pour qu'il s'est donc caricam compté. Indicateur. Kono escroc nagardi. Amaja. Nagaro kare. O indicateur di. Nam. Ni ya sebe koro la. Jado nga sebe kala. Bokari Modibo Dabo. Fasiri kala Zenith Bale kono nana. Akoni ajira sa wati ni dona to kono nana. Amanzi sa mi office central de lutte contre l'enrichissement illicite. Ako akalaje bale gile. Matani shigi munu bole flu joro la. O kana nɔrɔ bila ni 18 wɛrɛ min ye olu fana ka kɛ maaw ye maa minnu n'u sɛbɛkɔrɔ jɛlen don a kana kɛ sumaya ko ye nin ko sɛbɛn y'a salo ka bɔ Zenith Bale kɔnɔ Bokari Modibo Dabo a ka Fasiri don ne bɛ n bolo kari ka don n b'i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma luyara da Bokari k'a dɔn maa min ye nin sɛbɛn a to a de ko Alexis ko ngana keguma o de ka fisa ngana naloma ye sabula ngana keguma o bɛ si jan sɔrɔ Bokari a bɛrɛ ta n'an bila la service da la service da min n'a bɛ jamana ka ɲɛtaa de ko fɔ faamaw de jɛra k'an bila Bokari k'i k'a dɔn fɔɲɔgɔnko t'o la kuma fɔɲɔgɔnko t'o la Bokari i k'a dɔn ko bɛɛ lajɛlen jɛlen don sabula an fila ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ o de bɛ kɛ nafa ye jamana ma Bokari kɔsa in na min ye douaniers ka soba ye ŋunungunu ni ŋanaŋana barika bonyana sɛbɛnnikɛla ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ foyi kɔni tɛ ka directeur ba a n'a ka danganba ni k'u kɔ don ɲɔgɔn na Bokari k'a dɔn nkalon directeur jabajɛlen bɛ min y'a ka danga ye n'o ye colonel major Mahamadu Tarawele ale de ye danga ye sabula ale de ye directeur général adjoint ye Bokari a ko nin jɛ fila hami wɛrɛ tɛ ninnu na koyi min ye jamana ka ɲɛtaa ani faamaw kelen bɛ k'an bila baara min na anw ka ŋaniya ye kelen ye n'an na ɲini ka si ɲɔgɔn fɛ sa sɛbɛnnikɛla ko kɔrɔfɔ in sɔrɔla i k'a dɔn danga yɛrɛ la n'o ye Mahamadu Tarawele ko a ko i k'a dɔn ale ka directeur
directeur n'o ye ɲininka Cheikh Hamala Diallo ye Bouakara k'i k'a dɔn u bi ɲɔgɔn galama u suna k'a ye kelen ye Bouakari k'i k'a dɔn ni fiɲɛ ko law ye fɛ o y'a sɔrɔ ale ni directeur kumana Bouakari ko gɛlɛya jumɛn bɛ se ka don ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw b'u ka hasidiya kuma ni ŋanamu kumaw na min kɔni u bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo min i k'a dɔn a dabɔlen don o kama Bouakari k'i k'a dɔn douanier t'o ye a ko i k'a dɔn kɔsa in na ni jɛ fila ka jɛ u ka baara n'u ka cɛsiri ni wuli ka jɔ a n'u ka ɲanfaamu kɛra sababu min ye ka wari min don douane na n'a dafɔra don o don i k'a dɔn hadamaden bɛ hawuja sira gɛlɛn don o den ye Bouakari o k'i bɔ yen maa minnu k'u ɲɛna k'a fɔ an na don yɔrɔ sɔrɔ an na wonin sɔrɔ an na kɛ nin ka nakari ye walima an na taa kɛ kɔrɔfɔlikɛbaa ye Bouakari ko an k'an lafiya o banna ha colonel major Mamadu aw minnu b'a fɛ ka ɲini nin ye da sɔlen de y'aw ɲɛ cɛ i ye nin gɛlɛya dɛ a ma gɛlɛya o n tɛ nakari fɛ n bɛ baara de fɛ a banna n bɛ ka jamana fɛ baara banna a tɔgɔ de ko Sangaden de don awɔ il vient de mon village sumani bɛ maa o maa e bɛ taa somɔgɔ ok awɔ an ka Dalu e bɛ sɔn ka nin kɛ anw na e ka mun k'i la anw nafigiw a tɛ nafigi foyi fɛ a ka bureau kɔnɔ a t'an fɛ ayi an ye Ala minɛ Bouakari Fasiriba ko a k'i k'a dɔn kɔsɛ in na ni jɛ fila yera ɲɔgɔn fɛ Bouakari ni maa ti bɛnna n'i y'u ye dɔrɔn n'i ye kɔlɔsilikɛla dɔrɔn i bɛ se k'o dɔn ten sɛbɛnnikɛla k'u ka wuli ka jɔ ni cɛsiri fɛn o fɛn n'a fɔra kɔsɛ in na min ɲɛ taji bondo 700 ni kɔ Bouakari k'o de dɛmɛna Ala n'an ka sɔrɔsiw sababu ka don jamana kɔnɔ taji ko gɛlɛya bi ba cogo min na a ko produit pétrolier Bouakari k'i k'a dɔn maa t'a fɔ maa ye a ko n'i ye colonel Cheikh ayiwa Diallo ta k'a lajɛ a ye wuli ka jɔ min kɛ douane na o ma f'i ye Bouakari a ye baara ni baara minnu kɛ o ma f'i ye wa a ka dangan in fana b'o cogo de la koyi Bouakari a fana ye yɔrɔ caman kɛ min ye taji bondo ye sɛgɛsɛgɛli kɛ yɔrɔ min ye bureau bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan k'olu ɲɛnabɔ min ye Mamadou Tarawele Bouakari directeur général adjoint a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ suɲɛni kɛ yɔrɔ tɛ yen nkalon tigɛ yɔrɔ tɛ yen Bouakari i k'a dɔn ŋanamunaw bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn Bouakari k'i k'a dɔn a kɔnɔ jɛlen don ka ɲɛsin a ka directeur ma k'o fɔ diɲɛ bɛɛ ye a yɛrɛ da ko ten a k'olu maa fila u ka filaninderiya bi Bouakari k'o dogolen tɛ maa na sɛbɛnnikɛla ko min ye ayiwa général Cheikh Diallo ye Bouakari k'i k'a dɔn a nisɔndiyalen don sabula a bɛ fɛn kunna fɛn min n'a y'a sidɔn ani mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ a dalen don minnu na Bouakari k'i k'a dɔn kɔsɛ in na kunnafoniw sɔrɔlen ŋanamu ka se ka mɔgɔw ja tigɛ u tɛgɛ bi ɲɔgɔn tɛgɛ ngami Bouakari sisan ni 770 ni 90 u sina ka t'u ɲɛ da u ka ten i k'a dɔn bureau de pétrole la Bouakari u taara sɔrɔ muso ngana dɔ fana bɛ yen min sigilen don k'u makɔnɔ min ja tɛ tigɛ min di bɔ a cogo la san kalo 12 min kɔni n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ Ala den l'imperturbable Siran Mali ne ko nin de don wa muso min filɛ o directeur fila in kɛrɛfɛ o don wa ale do kɛ sara b'a la koyi a sira sarama a kaɲi saraba de b'a la a kaɲi c'est bon wa douanier fini in kelen bɛ k'a minɛ cogo min ye de nin de ye siraya ba sira ne ko e bɛ sɛbɛnfura de kalan na wa e bɛ bureau pétrolier ɲɛma e b'a la k'o ja de filɛ j'apprécie non, a cɛ m'a apprécié ka appréciation. Non, moi je l'apprécie dans le cadre du travail. Toi non, aussi. non, tu as tendance à déformer les choses. Non, n tɛ k'a déformer dɛ, n tɛmɛ a kan. Basira, sira sarama n y'a fɔ bi n y'a fɔ si, wa sara b'a la. E nin ye kuma jugu de ye nin ɲɛmaa fila Bouakari a kɔni ɲɛ da ninnu kan Bouakari k'a dɔn a yɛrɛ nisɔndiyara sabula n'i bi baara kɛ i k'a dɔn ɛlɛ ni hakili ɲuman kɔnɔ basigi kɔnɔ Bouakari i mana ɲɛmaa i ja tɛ tigɛ abada sabula a ka di ye san kalo 12 o ka na a ko kɔsɛ in na min ye minisiri ka taali premier ministre ka taali Bouakari nin bɛɛ lajɛlen munumunu kɛ sira sarama da la a ja ma deli a ka numéro ja dɛ a tɛ n bolo Ala i tɛ taa nakariya kɛ Mamadu ka bureau da la yen DG o ka numéro in d'i ma non a tɛ ne bolo directeur général adjoint Mamadou Traoré comme yɛrɛ ko k'aw bɛɛ bɛ bɔ wilasi kelen na ouais an kɛ san il est de San moi je suis de Ségou on n'est pas loin mun bɛ taa filen de je la mun bɛ filen de je la filen de ti je la dugu de n'u ɲamina a tɛ u bɛ wolo ɲaami da greffage ye mini o greffage ye o filɛ jeni filɛ n'u bɔra sun kelen na bɛɛ bɛ fara ka t'i ta fa
o ye hybride di d'accord wa suguma dɔn quoi Bɔsiriki le radar ko a k'i k'a dɔn an bɛ donni min na ko bi Mali bɛ Ala tanu sabula min ye sanu ye bɔbɔkɛ bilen a y'a dabɔ min kama a ɲɛna Boubacar ninnu ye baara min kɛ tile 2 in na nafolo min sɔrɔla douane na Boubacar Sidiki ko don dɔ la a da bɛna fɔ an ye n'a da dun fɔra don o don ja bɛ tigɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le radar kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de waati kɛra le radar an bɛ u fɔ min ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko info matin u ko ten Joni Jalaki tɛ maa ni dugumɛnɛ cɛ sigiyɔrɔ fɔra an ka jɛko ɲuman kɔ maa min ka fasiri ye nin ye info matin kɔnɔ o de ye Siku Ba ye fulakɛ ko min ye anw ka sanu ye nafolotigi sanu ale min jan b'anw ka nafolo a n'an ka jamana sɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ministre de l'économie des finances ministre d'État n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ kɔsada in na a kɔni kun kɛn bɛ ka kulekan bɔ k'a fɔ min ye marché financier o kɔni UEMOA fɛɛrɛ sanfɛ an mako bɛ se fɔ wari miliyari 50 la o kɔrɔ ko kulekan bɔlen i b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen olu ye danaya da faso Maliba kan bawo UEMOA o fɛɛrɛ sanfɛla la anw ye nafolo min kamaro ka fara ɲɔgɔn kan dɛ a bɛ t'i jɔ se fɔ wari miliyari 53 a n'a kunkan bɛɛ o b'a jira k'a fɔ an ye min laɲini an tɛmɛn'o kan n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ anw bɔlen kura CEDEAO la ni ka AES sigi maa caman kɔni kun b'a la ka siga o siga n'an kun don bɛ maa caman dusukun na nka an bɛ dumuni de ko bi danaya o b'a la ni ka sinsin ka taa fɛ wa min ye UEMOA ye an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la o hali n'a sɔrɔ an tɛ CEDEAO kɔnɔ wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ fana min ye k'a minɛ san 3 juru fo ka taa se san 5 ma maa caman kɔni ye danaya da faso Maliba kan bawo n'i y'a lajɛ anw ka jamana juru tɛ to a la wa min ye juru yɛrɛ fana ye waati dɔw la an bɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ o bawo min y'an ka sɔrɔ dabolow ye an kɛn bɛ k'o bɛɛ lajɛlen bɛrɛ bɛn an yɛrɛ ma fɛn minnu bɛ yen n'an ma mago bɛ se o ma joona nafolo ani musaka sira fɛ o bɛ bɔ ni sira minnu ye o bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ tigɛlen bɛ ministre sanu fɛ n'o ye Aluseni Essa ninnu ye wa n'i y'a lajɛ fana jamana waati ni don nataw kɔnɔna na an kɛn bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali minnu sigi sen kan dɛ o bɛna kɛ sabu ye danaya o ka se ka kurakuraya an kan k'a dili don ka taa fɛ min ye UEMOA ye o maaw o jamana minnu b'a kɔnɔna na n'o dɔ bɛ tali kɛ Benin kan Côte d'Ivoire jamana ka taa se Sénégal ma ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka taa se Togo ma nin bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ k'a jira sa Mali a bɛ AES jamana min kulu min kɔnɔna na jɔn ko ala danaya bɛ se ka d'a kan wa danaya jamanaw fana don wa min ye waati ni don nataw kɔnɔna ye teriya wɛrɛw bɛna tɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ min kolo ka girin ni nin bɛɛ lajɛlen ye nin ye sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ info matin kɔnɔ ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura san 32 sɛbɛnni o tɛ bila ko ye Boubacar k'a dɔn jamana ye kalanso kelen ye wulikajɔ ni jateminɛ sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka kɛ bolo kelen kan a ɲɛ ka se ka dɔn o de la min ye office malien de substance précieuse fɛn o fɛn ni nafasɔrɔ siraw don ko nafamafɛn don o feereli ni jagoli Boubacar jamana ka bɔ a kalama wa a mina a n'a sɛbɛnko a bɛɛ lajɛlen taara k'a kalifa ministre Musa Alassane ma min ye ministre de l'industrie et du commerce Boubacar sisan kɔni an sera so sɛbɛnnikɛla ko a ko nin wulikajɔ in ni jateminɛ a dabalen don a kama Boubacar fɔlɔfɔlɔ an ka sanu bɛ bɔ kunfɛ bɔli don a bɛ feere cogo cɛjugu la Boubacar k'a dɔn minnu ɲɛ sanu bɔlaw ye Boubacar olu kun mɛnna an kan kosɛbɛ sabula san o san Boubacar wari min n'o bɛ kɛ majɛ y'an fɛ a fanga bonyana o jateminɛw n'o sɛgɛsɛgɛli de nana fara ɲɔgɔn kan Boubacar k'a dɔn sanu bɔta a ɲɛ bi dɔn sabula n'i y'a ta k'a lajɛ Boubacar k'a dɔn sanu bɔta a bɛ se tɔni 772 ma Boubacar san 2022 o de kɛra sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn min ye tɔni 6 ye o farala ka ɲinan zan a nafolo kasabi i sigi k'i tilen de miliyari 763 o kɔni hali ni impôt ma baara kɛ douane ma baara kɛ a ka ɲi an kɛ Boubacar a ko ye sanu dama ye Marijanɛ t'o la a tɔgɔ di lulu t'o la Boubacar jama t'o la jama t'o la Marijanɛ de ye jama ye o min bɛ bɔ aw ka dugu in na sa Bugunikaw fɛ yen an ka dugu tɛ sa an ka maraden kɔrɔw don région de Buguni a bɔra Sikaso de fɛ a tun bɛ Sikaso région de fɛ à partir d'aujourd'hui je nomme Buguni capitale régionale de Sikaso. Tu as quelle compétence? Lithium. Tu es devenu maintenant un conseiller du ministre de l'administration. Non, lithium, à cause du lithium. Lithium. Oh, aïwa. Oh, il faut être mangro ni.
non ma a kɛra foutaise foutaise to dumuni ni miiri k'a bɛ dun k'a b'a adamaden nafa a bɛ bɔ anw ka région na i t'i fara anw na n'i y'a mɛn bɛ taa Sugunikura la Sikaso fɛnw de bɛ Sugunikura e ko cogo taa magan sɛnɛtigi dugukolo jala don i bɛ fɛn fɔ don a bɛɛ bɛ yen anw mago bɛ dumuni fɛn la bilen an bɛ lijɔn de fɔ c'est fini e bɛ fiɲɛ minɛ wa non anw tilala o anw bɛ taa lijɔn fan fɛ wari bɛ yɔrɔ o yɔrɔ anw bɛ taa yen walahi e bɛ to wariko la i ba i ka sɛnɛ kɛ i ba i ka sɛnɛ kɛ kuma bi sisan a ka lɛnbɔ a bɛna taara Buguni ala sago i sago walahi kalo b'i da Buguni ye devenu Buguba ye a kɛra Buguba ye o kɛra Kosa o ye Kosa in de ye ayiwa Bɔgɔsiriki fasiriba ko sanu bɔta miliyari 700 ani miliyari 63 Bouakari k'a dɔn o de bɛ dasi an ka wagade kɔnɔ n'i y'a mɛn PIB i yɛrɛ y'o dɔn Bɔgɔsiriki ministre de l'industrie et du commerce i k'a dɔn fulakɛ min kɔni ye nafolo ye a bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ a ka fa fɛ sariyaw sɔnn'o ma n'i hakili b'a la waati la sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛ de kɛra sababu ye a ka dɔn k'a fɔ an ka jamana bɛ majɛ min kɛ sanuko la jamanadenw kun b'an kan dunanw b'an kan sanu bɔlaw ani sanu feerelaw Bɔgɔsiriki k'a dɔn a waati kɛra san 2023 ko bɛɛ lajɛlen nana jɔsa ka wuli ka jɔ kura ani sɛgɛsɛgɛli ni sariya kuraw boloda Bouakari k'a dɔn a dɔnnama in kama caman y'i muruti k'i pan k'i jɔ i k'a dɔn ka kasolataw ni ayiwa kiiribulonw boloda u y'a ye a ti bila Bɔgɔsiriki u laban nana fɔ Mali jɔ ko ala a ta ɲɛ tiɲɛ an zɔn na sɛbɛnnikɛla ko an zɔn na Bɔgɔsiriki u k'a dɔn Mali tun bɛ fɛn min ɲini o y'o ye Bɔgɔsiriki k'a dɔn kɛmɛ sarada 50 kɔni i ka da la kɔni o bɛ sɔrɔ an fɛ a tɔ bɛ ɲɛɲini sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn sanubɔlaw ka nin bolofara min filɛ nin ye sɔrɔ bolokura min bɛ yen n'o bɛ sanuko sɛgɛsɛgɛ a donda n'a bɔta Bɔgɔsiriki hali minnu bɛ taa tɛntɛn tɛmɛ na ninnu b'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ u k'o de ma office malien des substances précieuses ne ko jɔnni y'a ɲɛmaa ye dɛ ou bien maa ma sugandi fɔlɔ de maa ma sugandi fɔlɔ Allah a jɛkulu sigila sen de je peux donner un nom jɔnni wallahi ni y'o tɔgɔ fɔ o ye jɔnni ye sa kana muru bɛ basiw kana qui a fait ses preuves à Malitel min ye Malitel feere k'a wari di Mali ma Ndiaye qui était directeur de yɔrɔ in dɔgɔ Sotelma Malitel wallahi u k'o wele un garçon très doué ayiwa u k'a di Ndiaye ma Asim je te propose Ndiaye a tɔgɔ sɛbɛn han e y'a dɔn e de ye conseil des ministres ɲɛmaa ye sisan Asim ka kamalen in tɔgɔ de kamalen mani in sa min ni maa tɛ tora bɛ sɔrɔ a la sa junior kɛ junior tɛ damele in ko tɛ wa awɔ kamalen ba ɲɛmaaya b'a nɔfɛ a mana c'est le conseil spécial c'est lui président de la transition écrit papu kamalen tɔgɔ de a sɛbɛn n'a ma damele ta n'a ma Ndiaye ta a ka wele bila papu ma qui a été ministre qui a terminé un bon cadre wallahi n bɛ min f'i ye o de don Bɔgɔsiriki fasiriba ko a ko nin ko minnu dalen don ɲɔgɔn kan i k'a dɔn sɔrɔ don n'i ye wulikajɔ ta k'a lajɛ cakɛdaw farala ɲɔgɔn kan sa min b'a to u b'a dɔn sɛbɛ don a ko hali kɔsɛ in na société de patrimoine minier du Mali n'u ko Sopa Mini SA Bɔgɔsiriki février kalo tile 6 tɛmɛnen o yɛrɛ ye wulikajɔba dɔ kɛ wulikajɔ min n'a kɛra nafaba ye ani jamana ka sigi ka kuma o taara kɛ ka fara cakɛda wɛrɛw kan i n'a fɔ awaso Mali SA san 2022 min n'a y'a daba kama yɛrɛ i k'a dɔn wulikajɔ kuraw ka boloda ye waasa a ka kɛnɛba wɛrɛ sɔrɔ min bɛ se k'a to sanu bɛ bɔ a ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ latigɛ kɔnɔ ani faamuyali kɔnɔ sariya kura minnu bɔlen don Bɔgɔsiriki k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ bato nka an ka sanu bɔta a feereta min bɛ taa diɲɛ jamana wɛrɛ la maaden sigilen don a bɛɛ la sa ka ɲɛfɔli kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura an b'a bila yan wa non n bɛ Tezara premier min o bɛ bɛn k'i hakili sigi n taara nɔnɔ dantigɛli wɛrɛ tɛ o la Bɔgɔsiriki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni a boloko siɲɛ 7,000 990 siɲɛ 97 ani 7 Bouakari min ye maa ni sigiɲɔgɔn cɛ kogo ni ngurunin ka fisa kuma kungurunin ye Mali ani Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ a Bouakari e ko gɛlɛya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ a ti ɲini ka duga wa Bɔgɔsiriki i k'a dɔn Mauritanie ka caman bɛ dugawu kɛ Malien fana caman bɛ dugawu kɛ maa ni sigi ɲɔgɔn cɛ jango i ni maa min bɛ sigi la kabini ala ye diɲɛ da a ka ko caman ye kelen ye laadaw ye kelen ye Bɔgɔsiriki i k'a dɔn a ka duguden bɛɛ lajɛlen ye kelen ye
sɛbɛnnikɛla ko a fila ni ɲɔgɔn cɛ ni gɛlɛya nana fɛn kelen min bɛ se k'o ban i k'a dɔn o ye sigi ka fɔ de sigi ka fɔ min ni maa caman kɔrɔtɔlen kun don a kɔrɔ a na kɛ nka kɔsɛbɛ in na gɛlɛya caman dara ɲɔgɔn kan sabula a yera k'a fɔ min ye sɔrɔsi kɛ fila ye i k'a dɔn Mali k'a kɔnɔ olu kɔni ɲɛma tununa Moritani Bouakari o kɛra marsikalo tile 14 o kun nana dɔ fara gɛlɛya kan nka kuma in fɔ ka se bi ma Moritani faamaw kɔni Bouakari a bɛ n'a fɔ u yɛrɛ kɔni kamana ganna u ni Mali cɛ o de la u ye welewele da kɛ ka tabale gosi munna gɛlɛya bɛ don Mali ni Moritani cɛ o tuma min ni min fɔlen don ka kɔn bi k'a fɔ ayiwa Moritani kɔni ye Mali juguw dogoyɔrɔ ye n'o ye Bamajo ye anw jɛna n'a ye Mali ni maa wɛrɛ y'a ja n'a ka di aw yɛrɛ ye a ye cidenw bila ka na a sominen don k'a fɔ rebelles b'u dogoyɔrɔ yɔrɔ Moritani a ye na ka n'a sugan a ye na ka n'a lajɛ an ka lawuli kɛ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'o kɛlɛ kɛ nin kuma in fɔ kɔni i k'a dɔn a ye caman bɔ dusukun ni gɛlɛya la hali n'o y'a sɔrɔ Bouakari k'a dɔn Mali kɔni ma maa bila ka taa fɔlɔ nka kuma fɔɲɔgɔnko caman min bɛ yen caman bɔra a la sabula a nana dɔn k'a fɔ jɔnga la hali n'a sɔrɔla Moritani kun y'a kɛ walima kuma in ye tiɲɛ ye a n'a kɛ u nimisara walima u b'a fɛ ka segin u kɔ sɛbɛnnikɛla ko Mali fana m'a don gɛlɛya la nin ko minnu filɛ nin ye min kɔni ye ayiwa ministre des affaires étrangères ye minnu bɛ jamana cɛ ɲɛnabɔ kɔrɔfɔ ka da olu kɔrɔ u ka taamaw kɛ ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ bɛnkanw ni hakilinaw u k'olu laroué n'olu larouéra kuma min kɔni ye ɲɔgɔn ye ba ye k'o bi bolo da cogo min na o na kɛ min bɛ se k'a to ko in bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka na tiɲɛ don o tɛ nkalon kɔni ye Mali ni Moritani cɛ gɛlɛya a man kan sabula jamana kelenw don Bouakari u ka laadaw ye kelen ye u jɛra jɛla jɛ minnu n'o ka kɔrɔ i k'a dɔn ka tɛmɛ fɛn caman kan o tuma an bɛ don min na ko bi sigikafɔ kura ani jateminɛ ko kura olu bɛna kɛ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ Mohamed Salim Ould Merzougu ni ale kun ye Mali ka lasigiden ye Bouakari k'a dɔn kɔrɔfɔw ani wulikajɔ kuraw bolodalen don lala lasigidenw na segin min kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw ye o bɛ se ka kɛ cogo min na waasa kuru in a bɛ ci ka bɔ yen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ Taba Tunkara info matin sɔgɔmada la kunnafoni an bɛ u fo ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko soir de Bamako wula Laya Jara nin y'a ka fasiri ye a ko min ye anw ka douane ye u tɛ sunɔgɔ u tɛ jingɔ min ye u ka bolofara min n'o filɛ nin ye hɛrɛma kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ douaniers u y'u tɛgɛ da furakuntan caman kan n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ jumadon n'o bɛnna mars kalo tile 20 ma san 2026 i b'a ye k'a fɔ kunnafoni sanuman jɛlen sɔrɔlen olu kɔni o y'u ka janw da anw ni Côte d'Ivoire dancɛ n'o ye frontière ye donc ala nin kɔni fura ninnu n'o ye furakolonw ye u y'u tɛgɛ da ka tɛngame bawo nɛgɛ sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 waati i b'a ye k'a fɔ u ka sɛgɛsɛgɛli an'u ka wulikajɔ ni cɛsiri a kɛra sababu ye nin furajugu ninnu a kana don jamana kɔnɔna na tɛgɛ ka se ka da ka nin douanier ninnu fɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye capsule de vitamine A ye min kɔni n'i y'a ni kun fila kari dɔrɔn i b'a i kun ja n'a ye o kɔni o capsule 880 ani 95 tɛgɛ dala o kan kunbilenni ayi dɛ vitamine A ko kunbilenni ayisa min ampulu kun fila bɛ kari sa o de ye kunbilenni ye kunbilenni cogo di o bɛ to o coron tɛ ɲɔgɔn kɔnɔ de wa kunbilenni bɛ coron ɲɔgɔn kɔnɔ de o bɛ bɔ ɲɔgɔn na jima de don nin ye jima de ye e delila ka kunbilenni jima ye wa kunbilenni hali a muguma bɛ yen o muguma in dɛ i b'o de dɔn jima t'a la o ma depuis quand e bɛ baara kɛ pharmacie na ou bien laboratoire national dɔ maa ye fura feere kɛ Bamakɔ suguba la sa bɔ n da la dɛ e kun tɛ fɔrɔ ye yala fura kɔ e kɔni wari bɛ kokole bi n tɛ b'o la min ye douaniers ka nin wulikajɔ ye a kɛra sabu ye i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na min ye vitamine A ye o kɔni o capsule o y'o 880 ani 95 tɛgɛ dala o kan ɲɛnaminifɛn min bɛ yen ni bɛɛ lajɛlen b'o dɔn ni denmisɛnninlakaw caman dulon bɛ o la tramadol o 250 milligrammes o comprimé o 135 ani 100 tɛgɛ dala o kan n'i y'a lajɛ a bɛ i b'a fɔ
maa jugu ninnu a kun b'olu de bolo minnu ko k'u ta ye diinɛ ko ye tasuma bɔnna u ka min kɛ u bolila ni ka taa ka nin fɛn ninnu to maa b'i yɛrɛ ɲininka diinɛ ani furakisɛ feere u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la wa ɲininkali kɔni b'a la ka kɛ wa n'i y'a sabakɔrɔ lajɛ fana hakilinajigi dɔɔni a ye nin ɲɔgɔnna baara belebele fila boloda o de ye fɛnjugu olu tɛna se ka don Bamakɔ n'o ye an ka faaba kɔnɔna ye ani Bamakɔ n'a lamini bawo o kɛra sabu ye kunnafoni sanuman sɔrɔlen kɔfɛ o taara tɛgɛ da nin ɲɔgɔn ko caman fana ka Bamakɔ dafɛla ninnu na nin ye sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ soir de Bamakɔ kɔnɔ Laya Jara a ka fasiri don bon Sidiki k'a dɔn waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan 21 sanga 30 ne bɛ se ka na kumaso kɔnɔ jɛmukan min n'an k'a ma ko bamanankan ni ne tilala waati min Madani Ture ale bɛ fɔ ne kɔ ni donsɔngɔni ye ni Ala sɔnna sini min ye nin kumaso kelen ye Buwa Jabate ani Saddam Hussein olu bɛ se kɛnɛ kan min ye kunnafoni ye ni ka n'o di bɛɛ lajɛlen ma Hamidu kumana ka an jɔw ta ka Maka fili fiɲɛ fɛ o ye Jimson contrôle nka kuma o kun ye Bouakari Fin tiɲɛtigi to ama ani Alhaji Daba Tunkara Elaji wari mɔgɔ kɔni wari de ka di Elaji wa salam